Balimao, billet jeudi 11 juin 2026. Comme maître Muntagatal, kaka avocat flek à justice internationale de saisie à ta affaire. Avocat, c'est-à-dire que avocat badin de Wula, dien Séléguénani, Afrique, Europe, Asie, c'est-à-dire dien reste Séléguénani, avocat Tchama de Farranyoka. Muntagatal ka affaire, mon boulot kabe d'aor maté d'antide. Malion, ça c'est une affaire très sérieuse. Maintenant, enfin, Kalabella de l'Enkalame. Il va confirmer, mais à ma côté, justice internationale là, à Simba do Mundo. Et maintenant, Kalamale ne bella de l'Enkalaje. Moune semaine be. Malion bella de l'Enkalage. Où y a argument mounou avancé, c'est très grave. Anga djanga nyor la jefolo. Aoune anga dje, anga maître Muntagatal. Aka, que les avocats de maître Muntagatal saisissent la justice internationale au Mali. Cela fait plus d'un mois que l'avocat et homme politique Muntagatal a été enlevé par des hommes armés Angakoulé. Voilà. Et qu'il est détenu dans une prison secrète de la sécurité d'État, en dehors de tout cadre légal. Après lui, son propre fils et d'autres militants pro-démocrates ont subi le même sort, ainsi que des militaires et des personnalités religieuses, sans un communiqué diffusé le 10 juin. Les avocats de Maître Muntagatal et de sa famille indiquent qu'à ce jour, la justice n'a lancé aucune procédure contre lui et annonce saisir des instances de l'Union africaine et des Nations unies. Non seulement au Tara Union africaine, au Tara Nations unies, où il y a Kota Gadda. Malion, Maître Muntagatal ka kobe chokwamina. Awe Muntagatal mina ka chakalu kelinge. Aw ma fo ko ayeni kelen de ke kanya minen de la halishina ma fo aya ka video manum bla kam mana kan fo malien be pro chawla malien be adaji tu awka Muntagatal denge minani biche aye transition video mani kelen jumen bolé ko Muntagatal denge ye ni de ke kamina ni de la uyan galon tek andora Muntagatal la ka seba bla seba e darake Seba ye million binani mine ka bla poche la kisiki ga ke yele ga video ke malien be wo théâtre famia ou malo ya ko jugu ou ta don ou be fen ke ou ta do be fen ke san ou wulila kata Muntagatal denge fana mine ou desele me ka fen beke ou desele me ka fen beke ou déceler mes cafés beke. Give me one. Il faut me donner une seconde là. Voilà. Donc, c'est ça. Anganga munde ke sam. Bela jele ayo yende ke Muntagatal la. Aya mine au déceler mes ka jiji. Sadika nieka sadika chemine. Au ko ay galon teke ko ani et kale de noyer comme Muntagatal de noyer sadoka fagali malien chima daoula malien aba no déceler mega Muntagatal juger komina parce que beba don ils n'ont aucun ou sarane be Muntagatal nyadi nin korane cho sarane ba nyadi asimi gotan timine mali serve de renseignement na e ka kalo kele ke numa boni fendoy ou bo boni ka fokal doy ou be bo boni fendoy ka duka video manuma ou ye pa follow mi ke ou ye faux pas ke parce que ye million binande di ou yera ka barakela doma no toko capitaine Seba. Capitaine Seba nison jako jugu tariski ka sourire ke ka video ka baselemba nungulemba a borozelemba foko mo mi samugan ke Ameriki. Malien bet ke roula. Bi justice internationale de saisir au contrôle là. Aga wuluna ka jakuma be bok pampan. So arrêté no tew. Wallahi billahi. Ani malien do plainte do contrôle là, dien ororo nete digula parce que ayan nyam ban Franci la ko Franci may anyam ban tubabu la ko tubabu may anyan kalifa alala kan kalifa aw rasula aw be ka munda an kan bi te na ye mogo soro mumbe an bo bulu an ba ke sauf la France, je dis bien sauf les ennemis du Mali mais mogo do kono ganko jugu ubise ka tali ali ubise ka ko balike mais nete di machila mais voilà les conséquences nete ce pays fait nete cour pénal international fait parce que olu fana na be kelin Mali justice wo
justice internationale o ani Mali justice a bɛɛ ye kelen ye sisan aw yɛrɛma de bɛna ɲɔgɔn kɛlɛ an m'an ta kɛ filɛli di aw binna Muntaka Tall kɔnɔ di aw dɛsɛra ka Kidal libéré ka kɛ fugariya ye ɲinɛ t'i se ka fugari la ko jakuma in kinda la justice internationale mun tali filɛ aw bɛ ka erreur minnu fana kɛ ka taa civiliw faga drone ni fɛnw na o bɛɛ notelen de bɛ Assimi Goïta ni e ɲuman bɔra fanga la ni mi kɔlɔsi i bɛ taa si CPI la malien bɛɛ ka sɛbɛn ka da président bɛ e gɛn o président b'i minɛ k'i di CPI ma malien bɛɛ ka sɛbɛn ka da fo ni i ɲuman bɔra la dɛ ni kɛra ɲuman bɔra i bɛ taa CPI la a y'a sɛbɛn ka da dɛ i ye Mali mun kɛ mɔgɔw la ka bingani wale mun kɛ a ye Mali justice saraka lajɛ dɔrɔn u bɛ bingani wale mina ka da mɔgɔw kan bi hali ni sɔgɔsɔgɔra bi minɛ k'i don kaso la u dɛsɛlen bɛ fɛn bɛɛ la u dɛsɛra jɛnatigɛ fɛn bɛɛ la a ye Muntaka Tall minɛ ko ye terror ko ye Muntaka Tall ni ko o ye terror ka complice de a ye sera ka fɛn kelen min bɔ ka yira maliyɛnw na o ye Seba Jara ka fɛn di Muntaka denkɛ filɛ ne u bolo u ma se ka kuma na jɔlen fɔ mais n bɛna fɔ ɲɛna u ye Muntaka minɛ kun min na u y'a dɔn ko Muntaka Tall ni Sadio Kamara kun bɛ ɲɔgɔn kalama maliyɛnw est-ce que a b'o kalama Sadio Kamara de ye Muntaka Tall choisi a ka Abbas ninnu défend u bɔlen bɛ ko dɔ de kalama Muntaka Tall kɛr'u bolo de i n'a fɔ a y'a to n ka dɔɔni yɛlɛ quoi n tɛ fɛ ka nɛni kɛ quoi soso a kɛ Muntaka Tall kɛr'u bolo i b'a fɔ ko a kan soso quoi n'i y'a gosi a bɛ digi la n'i y'a to a bɛ kin Muntaka Tall kɛr'u bolo i n'a fɔ n'i ye wara sama a kun ma quoi e bolila e ye wara ye dɔrɔn ka minɛ a kun ma wara y'a ɲɛsin e ma n'i ye wara k'u bila kara i ma bila kara Muntaka Tall kɛr'u bolo dɔngɔrɔni dɔngɔman di u tɛ se ka maliyɛnw na convaincu ko Muntaka Tall ye nin kɛ Mali hɔrɔn Mali halala Mali yɛrɛwoloden bɛɛ b'a dɔn bi Assimi Goïta ninnu ye Muntaka minɛ nkalon kan ni Assimi ninnu y'i minɛ u bɛ bɔ n'i ka vocal dɔ ye u ye Abbas ninnu fana minɛ a bɛɛ dossier bɛ CPI la hali sini u ma bɔ ni prévu ye awa tubabu cɛ min b'u bolo fana aw ni Ala cɛ ni Assimi ye halaladen de ko maliyɛn den de don ko révolutionnaire Assimi de filɛ ka tubabu cɛ bila bi tubabu cɛ biladen b'u bolo koyi u t'a dɔn u bɛ tubabu cɛ labɔ Mali la cogo min na ka taa Faransi u bɛ k'o fɛɛrɛ de tigɛ i m'a ye Ibou Sy bɔra wayi hali ni Mali ye a kɛ ni Faransi ye peut-être c'est pour l'intérêt de u ye Ibou Sy labɔ k'u bɛ mɔgɔ bloquer n'o ye ne bɔra k'o ku tigɛ parce que caman sigilen bɛ sinɔgɔ la caman tɛ ka ko in faamu c'est à dire k'i farafinɲɔgɔn minɛ ka tubabu bila k'i farafinɲɔgɔn to yen hali jɔn den t'o kɛ hali politicien t'o kɛ mais Assimi Goïta de filɛ ka kɛ ka Abbas minɛ ka tubabu cɛ minɛ k'u bɛɛ de bɛ fɛ k'ale ka fanga dafiri mais k'i dogo ka tubabu cɛ bila ka Abbas ninnu to yen u ni Natala Ɲangi ka kɛlɛ sɔrɔ olu de la u y'u ka wuluw n'u ka jakumaw labɔ k'i wɔwɔn cɛw la pour que o kana mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ c'est à dire que i ka to nkalon kɔnɔ i ka to k'olu soutenir nkalon kan ni tiɲɛ don i kana kuma Muntaka Tall denkɛ minɛlen filɛ n'u bolo ils ont quelle preuve ils n'ont pas de preuve mais justice internationale saisilen mun filɛ tantɔ ils vont avoir de très sérieux problèmes a y'a sɛbɛn a ka da dɛ Mali justice mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin complice ni nin fɛn i b'a dɔn Assimi Goïta dɛsɛlen bɛ ka mɔgɔ de sɔrɔ Mali yɛrɛ procureur de Assimi tɛ ka procureur de sɔrɔ mun bɛ se ka taa nkalon tigɛ kan dɔrɔn maître Muntaka Tall la a tɛ ka mɔgɔ de sɔrɔ fɔlɔ dɛ a bɛ se ka a bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ mais Assimi t'a dɔn a bɛ Muntaka Tall ka ko kɛ cogo a Muntaka minɛlen b'u bolo kalo kelen u ma se ka bɔ ni vocal ye u ko ko Abbas bɛ fɛ ka coup d'état kɛ vocal ma bɔ u ye Kassim Traoré bila nkalon tigɛ la ko téléphone bɛ kuma hali sini a ma téléphone mankan mɛn maliyɛn bɛɛ k'a ta i ka lajɛ e ko ko mɔgɔ bɛ e ko ko a ye Muntaka Tall minɛ ka bɔ ni preuve kelen min ye ni bɛɛ tigɛr'o la o ye tiɲɛ in de ye Seba Jara bɛɛ tigɛra o la i m'a fɔ bɛɛ bɛ ka kuma san c'est un dossier international a ye tɔgɔba de di Muntaka Tall ma tan Muntaka Tall ni Ala y'a ɲuman bɔ i b'a sortir comme héros terroriste ye Muntaka Tall wololo kɔrɔkɛ faga Thierno Adi Tall Muntaka Tall ni ninnu taabolo tɛ kelen ye Muntaka Tall ni ɲɛwurudilikɛla ninnu de olu ye fɛnkɛ mɔgɔw de olu ka taabolo ni Binaka mɔgɔ ni taabolo tɛ kelen a bɛ se ka fɔ cogo jumɛn ko Muntaka Tall n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Muntaka Tall yɛrɛ kɔrɔkɛ mɔgɔ minnu ye Muntaka Tall kɔrɔkɛ faga a bɛ se ka fɔ cogo jumɛn ko n'olu bɛ ka baara kɛ mais n ko nin kuma a ma don mɔgɔ si kun la mais i m'a ye a kuma bila u ye Muntaka den minɛ hali sini u ma na ni preuve ye k'u ye den minɛ kun min na parce que u y'a dɔn Sadio Kamara ni Muntaka kun bɛ ɲɔgɔn kalama Sadio Kamara ba kun bɛ fɛ ka Muntaka Tall de bila a ka Sadio ka dossier bila baara ko caman bɛ yen ne tun n'o fɔ réseau kan u bɔra olu de kalama u ye Muntaka ka téléphone lajɛ u ye mun y'a kɔnɔ u tɛ se k'a di maliyɛnw ma
Muntaka ka téléphone u yala jaw u ye fɛn mun ye Asimi Goita ɲɛ dara mun ka maître Muntaka Tall ka téléphone kɔnɔ a tɛ se k'ala kale maliyɛnw ye ni ko dɔw kun don mun b'a arranger a kun b'o bila mais a tɛ se ka kuma Aïssatou Camara muso kɔlɔsi a n'a ba dɛ sinon o bɛ taa poison k'u kɔnɔ parce que ninnu tɛ hɔrɔnw ye hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn tɛ ninnu ye justice internationale kɛ ni fɛngɛraw ye o de kun don a kan bɛɛ aw laban la bɛ taa CPI la a y'a sɛbɛn aw ka da dɛ nin ko tɛ bila tan dɛ ka mɔgɔ minɛ sari k'i minɛ bɛɛ filɛ kaso la a tɛ ka juger sa u bɛ ka hadamadenw minɛ quoi k'u minɛ anw ni ala cɛ ɲɛ jamana jɔ ye ka mɔgɔ minɛ a tɛ juger sari mɔgɔ min ni e ka hakilinata tɛ kelen ye e b'o minɛ k'o don kaso la o ye adamadenya modèle jumɛn ye sariya tɛ bato foyi tɛ bato o ye jamana jɔ modèle jumɛn k'an ka tugu olu kɔ o tuma bolo k'an bɔra an ba kɔ la ka bin da fo k'an san tɛ tugu aw kɔ a kan